Antle. Karamogo. Siri me. Kana kuma. Ni na kun ya gaba. Jagoda. Karamogo, ore ami menela bi koi karamogo. Kata kenini chio che mana kenyogon fe. Fere sele a jamaoro la. Ami fere tan flala doron. Ako bisi ka dablate. Furute ka soro. Jago bara. Nene ya keka dima. Allah harani che dana kelema. Fe karamogo bi janyo koi. Yen famia. Ta, ibe na shini erne konala. Nyame. Nina. Iga jago bara bana. Idalen kuma to ga sogo chela yoro. Karamogo. Were de do jati. E ma karamogo avec ko mi be ni ko khayala de. E ma sene ma parce que yen ko mera. Aku ikon ko foranye yere di. Ko foranye de. Ta, ni min bora la shuna. Wala kala. Karamogo. Ni ayen seri fi ambi. Nsinam so wakuru. Dama mutu. Ori be sen torola. Mama be sene fe ya. O hakili bi lafiya. Karamogo modon. O malema bara chamange ga dia. Karamogo nya be resultat. Men nana tuguni ni. Karamogo. Iga fen were ke ga dia. Mi se ga mi fene be juwe ani koroli. Debe ya ode kama o. Identique alsa. Karamogo ni ayen nana. Fo yere te kan torore. A kono maro deminare. Nte fo yere de ga wulu. Jonni kono maro da. Nsinamsu. Ibe fe furu nya sare ube dene kana wulu. Karamogo. Ni furu insa. O manine o. Me fe ka toro de ka toro fa ga do ko sine ka do na musom ka ko fene kangara ka gire o kuma na beketi de ati wolo yare kalo muwa ani samuwa yoro te kili me fa ga samuwa ni ka kono ka sora ma wolo ta diga barakela Karamogo to e kili nyere kunyina noko Karamogo be fe ne sinamso nche na do na sinamso fi akana baraki o fura telima men bulu gore Nyemine Karamogo nyaminen barge labna tis nam so fe ni mu ila kida nyami ay barake ya fa chugum na marketing Karamogo ne bisirani Na figene ya fo. Dajani ya fo. Mai ni ngai ba fo. Mami ni ngai ba fo. Akeri nyana ba fo. Amakinya na fo na figini sala na balini deni dun te sabali tensa mem ko ma tigel do ngilla sa nugo deni te segi yere doni de ha
Ne. John. Ako barabanya. Patron so, ibon demi. Ebe ne boro yin ngal jamna. Ne boro be nyesira. Patron so. Tulu yi bolo. Ne nyalo. Iye fe ka di nele ma. Patron so. Me ga nan tuyi nori. De la mun nyogona la. Ndiwa fo ko tulu yi bolo ke. Ta fo ko le asanga dinema. Patron geta li. Patron so ingaro. Le ne ikulobena. Kurutu manyin ko yi mata ne ka dabarama. Ibeta ni bla portula la te gele. Ne ko na korote ile nyana ni tiseka di fo de koria ma feu. Ne tente e fe. E la lo magiri be atela o funi menyere de me ga ne tere ge boy ne. Abenede. Aku kala indi ya ko yite mbwadi. Tulu dunya bolo. Patron so. Tulu inge netale. Ko nenan ta ba oro fif Eklalo fene. o bante Oh nyena. patron so iyo wala mi Ntena ta oro shimuni. Netra foli jena de Iga mara mana kande kitina de. Ito kuma sebele ma fo nyena. Ngo patron so nante asolite ka bo Ana sulla ka boga sulga bom bisima. Anante ke netra afi ke jonto yero rode koy anante ni tulu Ko jume? Tulu wa? Dani ma fo sakana na ni tulu sugu jume? O ye tulu mun ke ka yirani keke anante no tanadi Ko eti siki at least gidoni. Mo sugu jume mu kuma la kale ja febi na ki yera fo. Ndo ala ye patron so nanta fi nyina nge ye jonto ye Iga barake ki fara ko lela kuma la kale. Mara. Ni bulu ki ta karaye. Be dale mu. Okay. Ni ro bulu ki na sega ta bara. Ai, muna ta me Ina ta tuguni bayaro la. Ba ke tuguni dossier do be mbulu fanga to nyana bo. Ni do na ni. Menas. Ayali ga ta kabitu. Fana ta bo ne idil la yam. Ibena. Menas. Do te di do na gan. Iben ko na ya. patron ke ini so Ba, Korea. Ko di bashi tila. Kulwal ne. patron ke ayi wala la de anante ni Joyin. Nana. Joyin mo. Kulwal fara. Nana ni blasa. Kulwal adabla. Wal dilu la kana sa. Ma mi fe folon to e folon. No, Korea. Korea. Kulwal sabali. Ai. No Korea. Da jangore kuma mene sara lele. patron ke bra Korea, tiga chila. Atu tiga chila. Nana isabali sa. Ebe walden ketan tukuni. Esige ya nyininga yiminga. Akon ma fenge o. Kulubali ne to yesa. Ni te chien ko doro kana na ida do ne ninga baragela nyongo te amia. Na soro ni baragela taka da mari. Pa kana ando ya so na no ne te jeno yere. Ni ga ni muso nogole ni njera no ne te jeno yi kulobe na. Eta fona na kaya. Ala kama ibolo boni da sa. Ale na bora sisa na ale ma foni ma ko kaksa ini so ma. Esgo ete ya. Ha? Ya fama ya. Me Korea ne te te wallahi Korea. Kalau kita ini dijeli ya, di sini deh pada dosa. patron so nenan ta kuma kurun jumale ko ya ko dila ma so nanta Ayo tesa. Me ebe kuma do fo e bolo ka te digi mo la me e ko mu ma be digi o tigi la sa. anna ta ngosi
awuni yɛrɛ a ye ka to ye ne na ta fo somaden na ne ma kuma ju fɔ ne na ta tulu de y'a bolo ananta ni y'o faamu ta e ko bɛɛ to yen ba ye ko tuma n ɲɛna so yira ne la wa i na jɛ yira ne la anata fɔ ne ɲɛna k'o tɛ ne ɲɛ sira la a ju t'a la e k'i ma kun sa i ma kun e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la e ye dumuni kɛ fɔlɔ n y'a jɛ kunkolo min na nin kunu sura anata nin dun ne sigilen ɲɛna maa si ma dumuni di ne ma ne dɔ fana ko ye ne ro a tila tɛ kan n'ala ni kira cɛ bɔ maa yala duuru o ye maa i bo ne mɔgɔ kɔni y'i bolo se ne ko yan ka duba kɔnɔ yan ni weleli ka na duuru n'ala o y'i jɔ kɔntɔrɔ la awɔ e de la ka n'o kɛ ya mɛn ka n'o kɛ ne b'i deli yɛrɛ de ka na n'o ye ka ne ta ni ka ko ma sa n y'a ne koriyarɔ kunna fɛn farimanba di ne dɔn e koriya e kun tɛ to yen sisan i ma dumuni kɛ yɔrɔ i bɛ taa ne ka tabali sanfɛ dumuni min bɛ yen i b'a dun n'i bɛ se k'a bɛɛ dun yɛrɛ a bɛɛ dun ya mɛn awɔ sɔgɔmaden na taa i b'a bɛɛ dun ya mɛn i bɛ tila bɛ wari di ma i bɛ ka samara san i y'a mɛn ne koriya filɛ ne ti lafiya awɔ ne b'o dɔn i la o ale ti k'i faamu dɔrɔn de an kɛrɛfɛ cɛ min ye yan nɔ kɛ patron muso kelen de y'a bolo awɔ nka kun suru ani dɔw t'u ye kari kunɔ yan nin kuma filɛ bɛɛ kana nin mɛn awɔ e ka nin kuma ka ɲi ta n'i ka taa dumuni na i ɲa dɔn ɲa pijan tɛ yɛrɛ de awɔ n y'a mɛn n y'a mɛn i y'a ko dumuni i ye to dumuni di ne ma o de ka di ne ye nka muso doni tu bali awɔ ne koriya ne na taa a ka ɲi awɔ ne y'a faamu ka di ne patron kɛ n'i y'a fɛ ka patron kɛ minɛ ka di ma i b'a fɔ ni koriya n di weleli k'a la wula awɔ ne mago sera ma n b'a f'i ye ka taa dumuni na a bɛna bɔ ayi n tɛ nin na taa dumuni kɛ y'a mɛn n bɛna n bolo bɔ n da kɔrɔ nin mana nin fɔtɔla mɛn o tɛ ni e ni ne bɛɛ salen ye t'a dɔn n bɛna solution sɔrɔ nin dennin na walasa a ka dayanfa in minɛ n'o tɛ n'ale ye ko sɔrɔ ne fana ye ko sɔrɔ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ kotigi patron ne yɛrɛ ma foyi faamu e taara k'e ka yafala de garder wa e min taara k'i ka yan de garder patron e yɛrɛ kɔni t'a dɔn ni ne sigilen bɛ yan dɔrɔn ne bɛ so bɛɛ de patron an ka dugu la ne kelen de tun b'an ka dugu bɛɛ garder patron a bɛ dɔn i la minɛ ayi ni ne kun ye n to dugu kunna ka dugu kunna kɛ yan fɛ n'u kun y'a mɛn ko kotigi bɛ nalen dɔrɔn patron ko y'a bannen ne ma ɲi dɛ d'accord mais i tɛ la i ka te in jan ten patron a bɛ k'i kun sa patron i bɛ filanan de fɛ yen bi wa fɔlɔ kotigi o fana y'a sugu jumɛn ayi patron filila de a i yɛrɛ fana n'i ma to ka ko dɔw jateminɛ i ka kow la de patron ne ye mun kɛ e bɛ ne ɲininka ko ne bɛ fɔlɔ fɛ ou bien n bɛ filanan ayi komi an ma fɛn kɛ muso filatigiya la fɔlɔ ne tun bɛ fɛ k'a lajɛ de don la turu min ma y'a mɛn n y'a mɛn ala sɔnna a ma dɔɔnin don patron a ka di kɔni o tɛ kɛ n ka taa awɔ a ka ɲi ten a sinon patron i ka filanan a ka ɲi dɛ kotigi filanan in a ka ɲi yɔrɔ mais n bɛ min f'i ɲɛna i bilala muso de garder i ma bila muso garder la i y'a mɛn patron n'i kɔni bɛ ka so garder kɔni i bɛ so kɔnɔfɛn bɛɛ garder o o jagoya de ye patron kotigi ne musow tɛ so kɔnɔfɛn na i y'a faamuya n y'a faamu patron tɛ jan a ka ɲi ten sa patron a diyara ye awɔ a ka ɲi i bɛ se tɛ wuli patron verre kɔni kun nɔgɔlen don dɛ ayi o tɛ problème patron ala ka seginna ɲuman ye n'i yɛrɛ patron sugu kɔni i kelen muso fila b'i bolo i tɛ se k'u minɛ ka ɲɛ i tɛ kelen di kotigi ma siɲɛ kelen n b'a yir'i la ko min bɛ ko min na sisan jaw b'a fɔ ko duguba ka di ja nin ne ye duguba ja ye duguba kɔnɔ foyi tɛ kɛ fufalaki hali n'i bɛ t'i bo kɛ i bɛ wari sara i jɔ nɔɔte dɔ di koriya ma koriya n ye te dumanba de labɛn ka na d'i ma nin te nin filɛ nin koriya nin muso bɛɛ tɛ nin minɛ hali patron muso ne tɛ nin te d'ale ma ne koriya koriya kɔni ko i ka tɛ wuli k'a di ne koriya ma koriya o bɛ kɛ o e b'a dɔn e de ne kana bi a koriya a duman yɔrɔ bara na dun ma bɛ ɲakɔrɔ kisɛ koriya
an ka dugu la a tun tɛ fɔ ne ma gansan na ko kotigi dɛ ngene ne kun ana dugu kamelenkuntigi dugu cɛmisɛn bɛɛ kun bɛ tugu ne de kɔ ni ne nana dɔrɔn kotigi nana wa u bɛ dɔnkili min da ta f'u bɛ arapu tan ka arapu kɛ tan ne de kun b'o k'an ka balani fɔraw bɛɛ la u kun bɛ ne wele dɔrɔn ko kotigi n'u ko ko kotigi ne bɛ na dɔrɔn u bɛ micro di ne ma kotigi de don jamanatigi de don ne de bɛ se fɛn na ne de bɛ fɛn kɛ mali bɛɛ b'a dɔn ko ne de ɲɔgɔn tɛ ne de bɛ se kotigi jamanatigi koriya de don koriya cɛ ayi dɛ patɔrɔnmuso walahi kotigi y'i daminɛ patɔrɔnmuso jɔn ta i wele yan ne ma kanga de yan patɔrɔnmuso patɔrɔn de ko ayi kotigi ni magarana ni ma patɔrɔnmuso walahi patɔrɔnmuso n'i ka na tɛ min patɔrɔnmuso k'i kana na tɛ min kotigi e tɛ bɛri nɛnɛ de la kotigi patɔrɔnmuso e ma ne ta baara la koyi kotigi Koriya ne ye n ka te de ma e de bɛ ne ka te min patɔrɔn ko ne ka n janto so de la patɔrɔn ko ne kana n janto so kɔnɔ mɔgɔ si la donc ne bɛ n janto Koriya de la Koriya de ne la maa ye e bɛ te wuli ka bɔ kɛnɛ ma ka n'o di Koriya ma ka n'i sigi dɔnkili da la awɔ aw ka Koriya ni patɔrɔn tɛ dɔnkili da la o y'a nɔ ye Koriya de don Koriya de bɛ se Koriya e bɛ dɔn de la patɔrɔn muso i y'i laluma an ɲana bararɔ an tɛ ɲan ɲɛsira e ninnu tigɛra ne la koyi Koriya de don Koriya de cɛ ka ɲi Koriya de bɛ se ni mɔgɔ ko k'i ɲɛ tana ye Koriya ye walayi bila an bɛ ci an bɛ filɛ duman f'i la ka fitini ale ye Koriya kotigi i y'a ka i ye wuli Koriya ko baraba ka o cogo nɔ ten i ye wo kana deuxième di ma kalo sara dumani ne tɛ fɛ nabara ye o tiɲɛ bɔ an bɛ kɔfɛ Koriya ni deuxième wuli kana dɔ di ma Koriya ile ka salati la o bɛ iyo wasa Koriya kana ɲinɛ n kɔ sa i kana nabara tiɲɛ Koriya ni sogo a la i ye dɔ jan kɛnɛ ma han Koriya kana ɲinɛ dɛ n bɛna te dɔ d'i ma walayi bi brada patɔrɔnmuso kan bi depuis ala k'a d'a ma nɔ min don a d'o de don bi n'ala cɛ bira ne rɔ e tɛ se foyi kɛla ni ne tɛ ɲa sarati ko bari n da bɛ bira kun bi patɔrɔnmuso ala ne ye siran n'ala de ɲɛ o sinon n di fan bɛɛ susarɔ de
wafoye ko Zoe Ego binga nikela nata bing Ndi wafo ko fro manu nanta wodi mine Ndi wafo ko fro manu nanta wodi mine Fro manu nanta wodi mine Fro manu nanta wodi mine Padro musola wodi Ndi do fraka Kuria muya. Fro maluna da patron zola wakana mine. Kuria. Do e fa kene no wale. E fa kene mi ye. Ena tanemi. Kuria. E traité dona kene chama ya. Kotigi. Kuria e mi to dona ka wari bo ka la de me fula tino. Ena ntai. Ni nka yo nka be. Nete. La ni ka fla fodron. Na la nete netre wala patron sola kiro flomanu nanta wodi. Ishiye tienfo. Wala nta fo patron tu. Ishiye tienfo. Anelele. E ile ga ke. Brananta diane ye jeme manga nata donna kuna fendi nero. Kuria iko ni yesela dona. Yesela dona fifi. Me Kuria. Ma me so ama. Condition kelen dron. E ante tiararo. Ni ne ka fɛn fɛn fɔ ye sɔn ma. Ni ne ka fɛn fɛn fɔ ye sɔn ma i sɔn ne. Mbarame. Bisu kɛ na fɔlɔ. Kuria bisu kɛ na. Flamanu nanta wodi. K'i ka bisu kɛ na. N t'a fɔ dɛ. E koti fana sa de. Bisu kɛ. Ne tɛ ntere tɛ nyere ma. K'i ka bisu kɛ na. Bisu kɛ. I kana fɛn fɔ n ɲa. Ne ko ne b'aw ɲininka o a ka di muso jumɛn ka siri i sinamuso den na dɛ mɔgɔ si o tɛ mɔgɔ si ka laɲini wa ni min cɛ bonya k'a bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ walahi i bɛ sigi i sinamuso den na o jɛlen don ne mankan ye nin bɔlen bɛ e tɛ tɛ koya mankan ye a dun fana tɛ ɲɔ jɛlen kɛ dege ye n'a kɛra min ye a bɛna an sɔrɔ a kana taa baga dɔw ma ye waliden de don ne fana b'a kuma jumɛn depuis kotigi a kɛra cogo di a y'aw jɔ tan sa kotigi mun de kɛra mun kɛra Nanta wakrendi nema. Ne woto. Fro manu nanta wodi mine. ne de ni Keleya ci depuis kuma jumɛn Keleya na wa ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne ka wari bɛ sara ni ma ne ka wari sara bi faga da labi e fana sa nana no e yɛrɛ t'a la jumɛn ne ko Fulumanu na Keleya bo wa Keleya tigɛ kelen kari ne yɛrɛ e kotigi fana sa a tɛ karilen min min karila Keleya a ka ɲi ten an y'a faamuya wuli ka taa wuli ka taa ci la Kulubali ko bɛɛ n'a kuma don wuli nana sabali ye complot dilannen de ye Kulubali sabali kotigi ta da la sɔrɔ dɛ kotigi kelen ka bɔ da la mɔgɔ si tɛ da la kotigi sigilen bɛ Keleya kɛrɛfɛ yan nɔ dɔnkilida dɔn ne de mana kuma ninnu jɛra ne la yan bi Kulubali Patron ke na labi bele ni koti magre nyana. Mpran Keleya patron ni ana kana no fonda la te so ma ni ma do dali da fɛ e fana bɛ nkalon tigɛ kotigi a kotigi bɛ dɔn sa e ka t'i place la ba ye wuli ka taa Keleya ta Kulubali ne de nkalon tigɛ an Kulubali ta nana sabali sa nana ne ko mun y'i kɛ tan tɔ fariya dabila doni ni man ni walde ne to isa ne m'i tɔgɔ fɔ ayi i fana sa walde o mala ne fana tɛ walde ne ya ŋo ne fana dɔ den ni o mais ni m'an bolo mara de la an m'an ka juguya kɛ nin na dɛ a b'aw bolo mara de la yan nɔ ne bɛ kɔlɔkɔlɔ da ni Keleya kan Keleya bɛ min kɛ ne la a tɛ kɛ e yɛrɛ ɲɛna e bɛ kuma i b'i dagalajan ta k'o don o la ne to yen dɛ
ne toyi depuis ne sigira ne mi to kuma barata ya ne di wana wulasi ayi iti ta oroshi ta bara bon dale no nana nege foyi de ta no ibe dumini bara ani boke ba ka mo toro nana foyi de tenela mune kera du ba ni ne toyi sa potigi ke binan dalen tesi awo sisa me bo sama di ma tuna eto nyini ngana ma me bo sama di ma ngana ne eto nyini ngana kala banchu goro blale ni nana ne ka wakele ne ka wakele na ma sara kulubali na ma sara ibida soro ne ko ya ke suye ya ate sola ne rebe club ga wakele ndima o re daga o ta bani o re daga dawla niko mun be ke keta edi mana wuli waliden kuna kuma be ni ti ka bugo ibi ka neni sisanta e ko oni fe jere la ke abene de noy awo ne ta dume mala sa abene noy ay ne mun ni muso juguni ngana ne mun teta depuis nana ni re sa ne ta ga dawra de soro parla e ga ne lati na jake e be ni nyona to ya no mun na re kata ni muso bilibara le ntare ka no fara ne ko be bene ma ore ka ko be kunye otea ore ni ga kele ay ne akla ko wore pa ne bita sokon awo e ga ta sa e ma wele yan na yi nyefe no ko kono te o e ni kono inte la inte kuma awo kulubali ko mi ga muso juguni willa ka bansa kulubali ni be nyini ngaw ijo folo jana ngata oroja atoko di Mariam muso juguni o to yami mi to foni ne ka wala to la ko ngere ni wele to la male fe ala sabal sa kulubali kan nan to nyere kana segini flaka ni sigiran ngadre be mfa kulubali ni be nyini ngaw ni be ga furula ni asanjuli nana est-ce que ne rebo sanda don blé yero amena nyongo ngansa ku kulubali mune e kono do la ka ne toyi o mala ne to musori a kulubali ayi kulubali nte do ra fi me be kono da ne lare ne yara kumbolongo mugo sebe kanido ne ta dogo mana kando wa ne ta do nga fo ngi kungulo de be ka wuli fo ka be kono da ne la bi be kono da ne la sini dore kulubali e ka ta ya kulubali a ne bu ta ne be kono da ne lare kulubali amata Rasugu beda patro muso kami kasro kakase koye flamanu nanta wari mine kasro wale wardi jeme fola akoria da bana di hey nega iba fo dugu yere poussière ko kini akera baray poussière be wuli kuma be ali souffé dugu kla fe poussière be wuli hey koria akera fo mayre anya bra ko di bebe e ka samara tigera ni afinyana ni ka samara tigera doro boli kana ne be samara dima Andre yao. Ai teraya. Akori basi dila. Basi. Ika patron muso ani che bebe. Ko basi na. Mun basi la. Ai koria kana kasi. Ni kasi na doro be kasi. Ne te pega nyaji ye nyala koi. Aha. Donde ibugo. Nela patron muso na tankide. Konya wala kiro. Nanta wa krendine ma. Fromanu nanta nemena siraro ka wakle mina. Flomani kega wari mina duguni kono angata flomani angata ayi ambitadi flomani tiseki ga fem dusuka ka bolo dusuka akente ne mina ne manyere fa aiwa sisa ne nantede ngiji wakre nduma ndi wa patron wallahi utinyambi wakele ati sorobi et puis ne a fenyana kuma be ne be demisen tiema ni nana ko soufe kan soronga butikila etira ne soronga butikila e bi na wakele mina drokata kunu suro ne nante ya gregre na tan so police nan tan ne police toy ne bogo badi ne police bamako ya ni police yimina ne bi tibo sisa nye fe yi wakire nduma nye na suina aye papa abi nyana bode bi soroka wakele mi dime bita suina ala brami ne kan suka klaka ne fana na bra foro ne ka baraka nogo wallahi ne ka bara aka nogo tibabu nyumana c'est très simple e ka kedro mais wakele goni ati sorobi de wallahi ati sorobi ima fas kana magani na sa kana tuka mara wonni farla mai di kirendro ne di banko ya
wallahi ne yɛrɛ fana jigi kelen dɔrɔn de ye fana ye ban ko ya e jigi ye ne ye cogo min na de ne fana jigi ye mais ni ne ko k'e ka ne arranger e ti ne arranger ne bɛna su in na ayi su in na a ti bɛn n bɛna mun f'i ye taa su in na n'i nana n bɛ 1000 b'a d'i ma fɛn wɛrɛ t'i sɔrɔ foyi t'i sɔrɔ hali ji i t'a sɔrɔ hali sɛfan fara wallahi i t'a sɔrɔ yan o bara juguya a bara juguya a ka juguya n'o ye a ko bara ban ko min y'a ɲa ayi a ma ban de ni ko i ma su in na i bɛ na ne b'a d'i ma Koriya e ka di ne ye koyi wallahi e ka di ne ye ka tɛmɛ si ni kɛnɛya e ka di ne ye ka tɛmɛ ne fa ni ne ba kan wallahi i ka di ne ye yɛrɛ de ko n den i tɛ se fan dɔ jira n kan sisan kɔni i bɛ fɛ ka ko de tiɲɛ ko foyi de tɛ sɔrɔ yan n'i bɛ fɛ ka sɛfan dumu na su in na n'i bɛ fɛ ka ji min na su in na n'i bɛ fɛ 1000 ka d'i ma i bɛ na su in na an bɛ 1000 baara ji baara wallahi sɛfan baara an bɛ kɛ su in na wari bɛ d'i ma ne tɛ dangaden ye koyi o don dɛ ayi kana ne ka butigi garijɛgɛ siri koyi e bɛ ka samara tigɛlen don i b'o fi n'i ye mun ye o kuma ka e ka samara ye ventilo de ye wa babi kura t'i sɔrɔ babi kura a bɛ min sɔrɔ su in na de wallahi n'an tɛ baara la n'i tilala baara la dɔrɔn na yɔrɔ fura e ka na dɔrɔn bani ne ka ɲɛtɛ ne ka comptoir kɔfɛ yan a bɛ ɲɛnabɔ yan de koyi baara di kɛ yan u bɛ taa ka taa 400 sara ka sanburu ninnu ta ne t'o kɛ dɛ ko ka muru kɛ sanburu san baden de y'a da don sa tɛ sa o ye mun sa ko ye ko sanburu sodenni ninnu wallahi ni u bɛ kɔnɔ dayɛlɛ wallahi u bɛ kɔnɔ fa den na yan e tɛ sanburu dɔn hali biye bila Bamakɔ yan i ɲɛ b'a la dɛ denni bɛ fɛ k'a fɔ k'a bɛ na 1000 minɛ ne la don o don ne bɛ tɛgɛ maga e la ne y'a f'i ye ne ka ko man ca koyi hali ni ne ye demi sɔrɔ e kun tɛ dɛ hali ni ne ye tilancɛ sɔrɔ wallahi o bɛ ne fa Koriya tilancɛ kɔni ne y'a sɔrɔ a bɛ ne fa Isa kan jumɛn de bɛ la ilaha illallah ka lagɛ ban patron muso wallahi i bɛ kɔnɔ da ne la de n'i ma kɔnɔ da ne la patron kɛ fɛnɛ ne yɛrɛ fɛ ko mɔgɔ sɛbɛ ko don ni mɔgɔ tɛ kɔnɔda sera jagoya la ka kotigi to yan k'e bɛ kɔnɔda ne la i tɛna kotigi fɛ yen walahi su kelen koti mun kɛra Koriya ko dɔ tɛmɛlen du nin kɔnɔ yan Koriya o de kama ne y'a fɔ i ɲɛna n k'i ye yalaba dabila o n tɛrɛ wɔle yɔrɔ patron muso kɔnɔman don dɛ dɔɔni kɔnɔman don jɛlamani ni min fasalen don i ko selimaka ɲɛna tan yɔrɔ tɛ kɔnɔ ta ko fo patronkɛ ka kɔnɔ d'ale la jagoya la muso tɛrɛju patronkɛ ne ma dala ni patronkɛ fana ye cɛya la o hali fɔlɔ hali dɔɔni ta ne ma dala ni patronkɛ ta yari ile na ta daro n m'o fana f'i ye k'i ka kɔnɔ d'a la i b'i ban kɔnɔ d'a ma koti ne na ta kuma min m'i da kɔnɔ i na ta fɔ k'i ye ne fɛ sisan i sigilen ko patron kɛ muso na k'i ye kɔnɔ da o rɔ Koriya ne k'a ladegi de sa Koriya an ka kɛ san patron muso ne patron kɛ ada koti i ye kɔnɔ da ne rɔ wallahi Koriya me kɔnɔ da i la koti ɲa o kana ko bɛɛ kɛ yira ni gbɛn ye kotigi kɔnɔ da n'o sa Koriya i tigɛ don tigɛ kɔrɔ an ka taa kɛ Koti an ye wala min e ma fɔ ko ka kɔnɔ da i la ne na t'a fɔ kɛ ne la so nin kɔnɔ kɛ ayi na t'a fɔ ko ne ka n yɛrɛ kɛ patron muso ye de sinon an m'a fɔ dɛ ne fɛ ka ne k'a kɛ directement o i fana i turu ka karan dɛ Koriya ala n'a ye sa ye ala n'a ye sa ye i la sara ye joli ne lo ko fɔ i na mun nɔ ne ta 400 ye Koriya ja danga ye kɔ n ko patron kɛ ne sara la 5000 de 5000 i ye 5000 bara de kɛra yan ne tɛ ka patron muso kɔlɔsi i kɔni na ta kɔnɔ da kelen na fɔlɔ patron kɛ k'o mɛn i da depuis sisan ne na t'i dɛmɛ k'i la kasi kɛ yan ni k'a fɔ patron kɛ ɲɛna ko ne kun kuma la a kɔfɛ wallahi Koriya n fana b'a fɔ k'i wale 1000 di la jɛmɛfɔlaw ma k'u a fɔ n fana na ta fɔ i kɔnɔ da muso koti ano anyaro gege
Yo, ngole dumane. Aye Kuria. Ko tinga an kana mede. Aye yadi mesa. Kana ambende. Kuria ibna to fambe mere Kuria. O anoke. Otra mbara sugudo. Barazu no anoke no bara finya so no ike. O ano blanye. Allah, il est brebre dimfa. Kuria. Ibe do ko jama chama ya Kuria. Ano sa. ne yɛrɛ tɛ k'an yɛrɛ faamuya tile fila ni fiyewu mais pourtant ni ne bɛ nana fɛ yen nɔ nin tɛ kɛ ne la o. Ne bɛ yan fɛ foyi tɛ k'i la tan. Foyi ni ne bɛ yen fɛ kɔni non tout fonctionne très bien mais ni ne nana yan ka ba bɔ yan. Ne yɛrɛ fɛnɛ kɛlen don ka fɛn dɔ jateminɛ n yɛrɛ la ne ma foyi den kelen ne faamuya o fɛnɛ la. Nin y'a wagati damadɔni ye ne yɛrɛ tɛ ka se ka lafiya kɔnɔmaya in kɔnɔna la ne kɔnɔ bɛ giriya ka giriya yɛrɛ yɛrɛ i n'a fɔ ko gabakuru bɛ ne kɔnɔ kɔnɔdimi misɛnnin tɛ ka kɔ tigɛ ne la fɛnɛ n tɛ ka foyi de faamuya la. K'a fɔ ko nin ye gansan ye kɔni ne ma d'a la. Ko n tɛ ka fɛn de faamu et puis n tɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ a bolo yɛrɛ de. Ne nana ni dɔ tɛ ka fɛn dɔ kɛ ne la. Ta fɔ safurula e ta in ye Fatick de ye sa aw fana bɛ baara kɛ kojugu ne y'a fɛ ɲɛna kuma dɔ la n'i ka repos ta e tɛ sɔn i ta ma Fatick dɔrɔn de don. Mariam Fatick mana kɛ cogo o cogo a devoir conjugal kɔni o ni Fatick man ka taa fan kelen fɛ. Awɔ o bɛ faamu mais wagati dɔw la yɛrɛ de i b'a dɔn n'i ma lafiya yɛrɛ de a ma nɔgɔn f'i k'i kunkolo lafiya ko dɔw la wagati dɔw la e k'i da dɔɔni ma i k'i reposer temps dɔ di i yɛrɛ ma ba i ka lafiya. Ne kɔni ɲɛ b'o de la. N bɛn'o fana lajɛ. O lajɛ dɛ n'o tɛ i k'i kunkolo lafiya sa ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ ne wagati min na k'o de stress n'a na wagati dɔrɔn de don. Est-ce que ne tɛ taa ɲɛɲini. Ayi kana i bɛ taa mun ɲɛɲini kana taa foyi ɲɛɲini an ka bɛɛ to ala ma ni fɛn fɛn wagati sera don min na o de bɛ kɛ. I b'a dɔn n'a sɔrɔ ko fan fila bɛɛ bɛ n bɛ se k'o faamuya mais fan kelen ka fan kelen to yen o kɔni ye o ka gɛlɛn dɛ. Ne y'a faamu n'i y'a ye a kɛra ten cogo la c'est que o ka di ala ye e k'a to ten cogo la n'a ba don sera a bɛ bɔ. O de kɔni y'a kɛ n'i sera ka ne ta lamɛn o diya ne ye dɛ. N'i fa. N b'a kɛ ten. A k'o cogo la o de kɔni ka di ne ye. N tile fila d'i ma. Et puis fɛnɛ i ka repos dɔɔni ta temps dɔɔni ta i k'i reposer wali.
D'accord. Nya famia. Ya fa tu amna. Na we ga to. Ma kiti. Shu kun ta kala haja. Iklali ka barala. Ah, ne mine ngorelo. Oh, idu telera wala. Patron ke. Nyadi mi erori. Nyadi mi talasa. Kuma nya blembe. Fush talasa ngene. Nsengale. Iti waila. Ngame me kla kata. Sino patron ke sugun dalat ngajande. Ima ses no banya. Bara chaya. Tiga bara ke sa. Suku takala kaja ika tiga bara ke baya. Sube bara ya ibolo ide. Sube bara Korea. ba. Korea. Tiga bara. Oh, nyimi na ngoro. Wo tiga ne. Ni mara ni ndini ngakene ko sebe. Ko itala. Allo. Kotigi numéro matriculé 32 00, chef de sécurité de Brahima Traoré. Rap. Kotigi. Ça va? Patron, ni nous kera nga dugula patron. An kelege watim na. U kuma fore ko il lafia. Eh ben Kotigi, eren na folo neta do e kon meka mi fo ya. Eh patron, ne te ga chef de sécurité ya. Patron, nga dugu nga digoy. Ni ko kun kera. Ni kela kun willa dro an musika. An kena lante. Yoro ni ye ɲiningare e b'a fɔ Korea dɔrɔn de jogo ka jugu jogo tɛ e yɛrɛ la o tɛ ya ayi nana o de don e t'i yɛrɛ jogo dɔn ne ye mun jogo juguya kɛ yan san ayisa an ka ɲɔgɔn na faamuya ba ye ne kulo b'i la o sisan ta kɛra ne ɲɛna e o don ko e y'a ci filomaniw ye wari min a la bi ne ko k'e b'a ci hali ni n yɛrɛ don n bɛ siran kɛ e ye min kɛ o don o t'a kɛ cogo ye ne bolo n'i ye mɔgɔ ci n'a wari tunna ou bien n'a a connaît à quel qu'en soit n'a tigi ma segin ni wari ye n'a nana motif f'i ɲɛna i kan k'o minɛ ten
meni na ko sara Korea me wakele mbo minga dema kulubali ne fene mine nyini ngom Korea ta muni kama atara ka bara di kawyeke atara ka bara di kanyo chente awo muna nayo Korea chi Korea beta Korea ere wari ma wallahi flomanu ma wari mine Korea la Korea wari nge fendo ri doro no te floman foi ma wari mine la be jurum soro de libe Korea don patron so abonte ne kono ko nyi wa musa awo yoro gari yere nyana nyim fay wo fay ki la tulu de sa awo si tulu wa si tulu tere ta tiga tulu sa taka tulu blen san sugula kana tulu blen mo la awo Korea tiga tulu sa na dama bitila patron ke mu gandi ne bulo ko ya fo tulu ne tulu blen si ko tulu blen nana wallahi na tara tulu blen sa na ni go ki tamne na tara tulu blen sa na bi ba fa kada da labi kulubali jaye fana ibi ga minenche an siga ngola je kane gen Korea kama I gen Korea kama to ifana tabaga ndege botin sa iya perem ga kuna ori anyine anana yinyi nga fa ina dro karsa ata tulu sangana kulubali chena ne to kumanya ne na ni furi ne mana yiga na waju mutane baya Allah ka tajin nan mandema sino Sani ni naluni nusa ni denja bebele yoro lalumanu Zaidu ibaro ha wallahi ni ne tato resu ya fama yere di ibaro ni yere go ni be nyambo ko min made o de be ki bulo di kunye nyama ka baradama ha me kan naje ala ka nyiri ga mo fam ay ni ngoni ni ala nyiri ma fen la ne bulo non ni no de taso ni ka arda ya bulo da su papa no de ma wutu no bas bashi yere ambia ala wala patron ke nande ina wala sa Korea ni ga tiga tulu sana tulu blen adi patron so nande tulu blen adi Korea ne afenya na tulu blen ne ilu mamnere iya fwa yana debata tola nyafi yana kulubali sabali Adama wala sa kulubali sabali Adama abla se woro igata kabui abla ni tabui na bata kata ta iga chila kulubali wallahi kana na Korea nye jumu kola sa ne do mugola ne ba ko Korea ta tulu sangana abetagi abini senga ni jone matuguni ko tulu blen wa tulu e ma fwa yana ko tulu blen ene ma fwa e ya fwa ma fwa ne te kuma sa kulubali akai absaka tia yin toro wai ni mana ko di wa mu bi be ga dima la ne era fene sigili abaga manga ga fone singa Zaidu ndoto yiga garan blo kwan chi folo sigile fele ali ka fo me ibe ga sigi don Zaidu ne ko ni tab do ne be yoro e ma yin wule bi ngana client no abi do ila nuna na su doron ru digere de kelunu ka nyeta na ke gardien ni parake de ni muno wala ne munche ya ne ba doa ha yi je dora la kulubali ne wodiuni be di me sakta tunga ba fa no chugo me baraka la te joyene jongon tew yoro mogo ya do ni bi kudo ka ibe mogo be kudo ali ki baraka la marefi abana parce que na mu yuna bote ga du kono do ma tani ga du baraka be mo baraka la tala fon fa be ti di baraka maso bari bi wodiun to quoi a chema ine me ka nye fwa na ko aninye ma atika famia ha ne ko jugu bari bule ya chema be bule muso ma be bule e ma ali dote so lam walde lamon abe mo ko joro en adimana ni ketanto ataka ka yerlo abe ka ke diuni la no bora domina olu fana betani nyona kelon soro yi ha no tenera ka bin ne ka bin na le ma janfio ai kameme wala ya mi abash foitana nere wole like bin mo tita bara la mo men la fia yoro mo pour ganga se ka boro kete wakati do la lu ka fsa che baranti bon ami senge ati bon dossier ni yere souvent nere ben sigi dossier kuna nkungulo yere de be chauffer avec chogodi na manyaki wala ya mano ko ki kalengani jamana ma koni mano ko ne ala iba ka barake abete nto abete chogodi ko msud
ko yam so abi ko aw ngaka gwa ke ni bi kana le wala o kara de galo esa am wani am fugara de la tisa ay ko be na wakati do che ande je ba yere law bon na fem fana kuma ma se atra sa te karawa gwa da be no ga don ya la sona ba o sino iga o dum mo kon partenaire nyanya funyana uka alaje al nasro ika pourcentage u se ka doni faraka acho be jaire no be jaire nyanya funyana no be jaire mare bokeo no mare bokeo te bima blaje la mare bokeo re lu kon te fuyi abeta don nala sona inshallah la inu bebe sa nala sona ay ta fana lo ne be de me yoro do la e fana be de me yoro no iga iga tiri ajele no iga tiri ajele no re Emfa. Ini ke? Ina ta kuma bo patron ke. Ne tre barara ludo kono. Ne nan ta munyu kan sabari. Ne poto pranu le bai ka be. Korea. Patron ke nan ta ke ko. Korea. Mune bi. Ndra fa ko patron so kono mando. Takawa. Dia fuku ala ba mo su do dom chi mai. Akigma ka dogane wo hu yer kella no mai fara ni mo su kunna re ni cheni ngala wadi ni metani ka tude kare kono ti chenga chego maram kono malo chan mo fu maga kuma mnesa ga kuma to no na ni ne boye wa che mo fu era che ala ere masai ko kas flana do na dro ko so dina ya abeti me ala dile ala kan mo bonyu mana amina na la sona no cheni jara ere jara ko sebe don na gara che chorwa na to ko so alhamdulillah no ibaro ha muso chama furu dengolo furado bangono ma famo dengolo furado ere ya bon ado ere ra ni mitase nyina boli ma yoro bolo fana be garsege wa chuga ere me nu sera ka beala ore ka kusa mene bala su de farga kinu ki sege ka digun buane no mune bila zairu ne tay ngoni abene ka sogoro tigomi abe ngam pararo lati sogono wa ibini lafiya bayna fana be nyebo fe ni muso kadi ogma doma kenya na sisa nyo yeme ala ni maram yero borala ogoni alhamdulillah men nana depuis maram duna na shaka nana yele mana de ka fale iba fu fe wore ba fore ko muso kilin na majugo na fla na jugo te kilin ibi doye o jugo nu kai ngani do fara lo ka dron yo ibi flo mo abeti ni meche ya de bulo ya ne ore hato mo chama be u ba fu go karsa muso fla we karsa bolo mi fana bi do ala men sigi mi yele mo hoti do ala tene na mano Emfa. Anna ta vi pie ke alele muso fla no folo ke o don te brajugu ke rela. Patron nego mu desu da ikuma iyo Korea foka ega mu desu ne eti mo ke barala ma ya na duro baba ku baragala la lamne no ma diga baraba mo wali ni ni ikelo no ka tugo bala ko ngulo nane ni te meo ndere be ni nana che me ni fana te kilo so rete mo ifene kana tugi muso mine ka dini mare ne be ni na tugo mi dere sigini saje kuma la kale to sadiri bado nana fana jugo le bitale ke suno na note ate shala kan nge mariam no ne ba ya ate so on ko nu ate so on ke ka mariam segere ape nana di ibita so nana bi ju ne kulo ba ko mala ne te juguma foyi de kenna ni deni maini menene kuma na ma no kera kulubali nyana abege kulubali bono ko ne bi ka jugere ta ko ke waldina eske ni kai no aselu ay min ke yere nyana sisa no emoyi alo dona ne nana ni soro i gardien sigoro i dare wa gardien sigoro mi no ngoro ay garen goni ali ni o kuma do ala sande ya do kulubali ay sa ibara o mi o tuna de ci kene mari sabali isigi nunu bere kulubali le kele no kan ambara gela bela tian mi fina woldina mo bi woldina jame ni ya ablay musula ni faso bla ku baso bla ka kabla bla ka tiriso bla ka ku jigiyeri furuka gelene ni ma figa ka jiga woldin no ni furuso mi ga yere zen nya fam ani mbe kile nyogo nga nu me min danga
maram te kuma Akainsa. o fleni o be to ka sokono o te bo mais ne mi meto kene ma mununu ne de be nunga ko be Nana. mais etene la ale de Bodia taka bonala. ale de sabuti Yoro ne tsaka ni me kera o yere nyana ai ne to kuma bita na ni be kera o yere nyana ne de ka jugu be ne de kai no u be ni ne kai o so folo kuna ndi eta nyedo na che ni ga dugona chuga be ya Bon ne bi jahanama de kono ya. asta ne era ga flana go ere ne est-ce que ne tenta tu folo parce que be ni debi jenda ra betani Kuma do la be jigin ngono. Nga duin blaere kalo kelen kalo fla ngana se yanko. che ga suti E mi maki tugo di Zaidu. ya kulubale o fana o dama tiana o dama tmena E na fura bara yoro la. I kungolo bi chauffer. I be machine kuna papier to ne mi nyekoro. I be bola ke bi ni yere lafiya i bi na soro no. Ali kunga to chela no ka fsa ikana ya. O nyuma e mi ni ya funya na ke bi na ta mission na. Kata so ni kelen ta yere. Ka to ki lafiya yi. ah yela go kuma kadi yere chete buli iba glani chete bulle e kulubali ko fiena chete buli e muso redu mo do la mo be muso la sigi kibi sebe fa ata mekui to ika kulanga ke ni muso yi ika furu jadula iki yakili to muso la brama Nyafa. furu bete nye kungu ni kele ko o ta glan ne to ika baro ke nui ne bara ika bara fanga ka boye ka ko jugu wo bara ka di fene me to ika wakati di muso ma furu mo ko be wakati la Nyabeme. furu mo ko be wakati la de Na la sonama. wala furu mo ko be wakati la mado e do ngon garsgele yoro akeni Keleya msen do yi folo ta ga senge kon Ai ataka sege. Ibado jago ya do mais souvent les fana ka ko olube lafiya quoi. Oh, pani wa furu jayo re ni bashi ti soro ka ba wa jayo ko sebe nono e kana mataw yo Zaidu. de ngore be ka fran fene ka C'est-à-dire comme cɛya ye gundo ye I fana I ye n kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye I ye n taama ɲɔgɔn ye I ye n teri sɛbɛ ye ne kɔni Ala ko tiɲɛ ni ne bɛ Mariam fɛ su o su Zaidu ne bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ne ka jakuma tɛ se ka ɲinɛ ye kuma tɛ k'a k'a minɛ mais ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ mais ne be folo fe ni me nana fe ay ñine tere ali ndarom na fuñana to gomna ali ni wara bora bo mi me masika famya ali fitini nya fo maram ñana nga ka to meta laje fem meta ñeñini fem do ali ko ma ko ay ko foite ko sengere do ko ngana nan blanco na ko ma yere stressé pour rien bon ay fen chamon fofo o te bana ye ko bana to ere na soro fan fla be do o bisa ke bana mais fangile ni fangile o muso ka dabal jugere muso do ba bara murula ka du ka glan jukoro ngane be tala chumi ni imana bo folo fi kane kore ikle do ka ta flana fi aba siriche dabal jugu dabal ko ni muso be minge nyogona ha kane sigite Zaidu maka tani fi yana ta boyay mo bona no men de fore ko bana ni yala la nay agato de hello rega fu ni ok problem tala che ndiri ha era tunana gumena boyla me flega wole liga sam iga musoke ko jakale te dingni ro taka kuma fona yana ne akli fu ma toala daro luga ko kwa son woni ayo fa problem ta ko ngoro ka to ka kulu bo yala ko deore kaduli ama shikola maram yara bete ko davita yoro ama tabla nya soro manile ya fina tukumi ya kili tula na la sonama o ya tilmani chene jugu bare do muso be mingi nyogona e ma fo ni bora folo fi kana to kamere awo ko ni bora folo fi ni bora nana fi ngana onku kani kure inno wali ngatlina klinga ta maram fi
Yafa. O galon kɔrɔ bɔ. Ala k'an to ɲɔgɔn. Même fina. Ni baro diyara n ye kosɛbɛ. Walayi mais i b'a dɔn a ka muso n'i ye nin kɛ sisan u b'a fɔ k'i mago t'u la. Awɔ. O de bɛ na ni gɛlɛya in caman. Ani tile karamɔgɔ. Nti. Kisi. Karamɔgɔ ne kɔni tagara. A bɛna fɔ baara ɲɛna depuis ne tagara. Ne tɛ ka se ka ɲinɛ e kɔ. Han? Ne hakili ni da dɔrɔn n hakili bɛ jigi la ni n sigi o kelen de don. Ne ma se k'o fɛnɛ faamuya dɛ. Ne mun ne fɛ m'a fɔ ɲɛna n ko n bɛ cɛ ko mɔnɛ sama ka bɔ i la n ko hali diɲɛ kɔnɔ ni cɛ danna kelen de ma e b'o sɔrɔ. Awɔ i y'o fɔ. Cɛ ko mɔnɛ nin y'o bɔlen e la pe. Jɔ i ya ko tɔw lajɛ. Ŋa nɔgɔn. I nɔgɔyara kojugu. I b'i n kɔnɔ dɔɔni. Kɔfɛ fura dɔ bɛ n bolo n b'i ko la. N kɔnɔ sali kɔnɔ yan nɔ. Ɲam. Une femme. Comme ça? Les bas. Arrête-toi. Karamɔgɔ ye ne wele. N ka ya ko nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan. Isa la kolon bɔra ɲɔgɔn na. Ni I kelen de ye tantɔ. I ɲɔgɔnna fila tɛ yen. Ne ɲɔgɔnna fila tɛ yen. Cogo di? Ne m'o faamu dɛ. I ye muso terimaba de ye. Tere? I tere ka ɲi kojugu. Ne yɛrɛ bolo i bɛna fɔ ko ne tere ka jugu n'o kɛra. Wa nin min filɛ nin ye. Nin bɛ dekisɛ baden yira I fari la. Ne ye den. Ɲɛ tɛ nin la ɲɔgɔn kɔ. N'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛni. Karamɔgɔ Ala k'o kɛ koyi. N'an ye saraka in ko sisan. Ko in tɔ bɛɛ b'o de bolo. Karamɔgɔ. Bita man di dɛ. Bita man di cogo di? Karamɔgɔ, I ye tulu min baara ka di ne ma. A tiɲɛna. Tulu in tiɲɛna? Awɔ. Ne ye tulu min baara k'a di ma. Tulu in ye baarako kelen de. Karamɔgɔ. Jinɛw tɛ tulu in di siɲɛ fila. O tɛmɛnen kɔfɛ fitiriwale man di an ka fɛn kɔrɔw ye. E ne bɛnna min kan o ma bɔ a sira fɛ. O kuma na e kungo b'i yɛrɛ bolo. Karamɔgɔ, foyi t'a la bilen. Ne tilala.
Ayi, a ko tɔ gɛlɛyara sa. A fɔ ne bɛna kɛ n sinamuso sago ye. N'i tilala, ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Madam, agara cogo di? Mun kɛra i la? Wallahi papa ne kɛra n'a fɔ ko dɔɔni dɔ de samara ka bɔ ne kan sisan. Wallahi. An dun tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Ayi a ka ɲi tan a bɛ tɛmɛ o. Kana jɛ a bɛ tɛmɛ. Maram ne ko. Mun de kɛra? Maram. Mun de kɛra Maram? Nana. Maram ne sɛgɛra. Mun de kɛra? Nana mun kɛra? Maram i sigi. Maram i sɔn an ɲɛ. Awɔ. Maram. Maram. Nana mun de bɛ yen? Maram e kun kɔnɔ gɛngɛlen don. Maram ne de kun y'a kɛ. Maram ne de kun y'a kɛ k'i kana se ka den wolo. Maram yafa ma. Maram yafa ma koyi. Maram yafa ma. Maram ni cɛ kun donna e fɛ don min na a kun tɛ baara kɛ. Maram ne de kun y'o bɛɛ kɛ koyi Maram. Maram. Anche. Wa nje. Karamɔgɔ. Ne seri ma bi. Ne bɛ fɛ I ka lajɛli kɛ ne ye ne ka cɛko gɛlɛyalen. I ka cɛko gɛlɛyalen. Baasi. Non, I ka cɛko ɲɛnabɔra o. Karamɔgɔ dun diyara ne ye. I sera ne ma yan ka ban kɔni. I ka cɛko ɲɛnabɔra pewu. Alhamdulilayi. Wa ni cɛ in I bɛ nin sɔrɔ hali I yɛrɛ tɛ bɔ a kalama. Wa cɛ barika ma ban. Tiɲɛna o ye Ala tanu ye karamɔgɔ. E ni nɔrɔ sugu tɛ se ka yala kɛ cɛ t'e bolo. I sera I se yɔrɔ de la sisan. Taa kana sini ni ɲɔgɔn na n bɛ jaabi d'i ma. Ayiwa ne bɛ na. I san musow ka cɛko I ni Ala cɛ I ɲɔgɔn muso dɔw lama I falen don. E fana bɛ don ne ka kolokolonin kɔnɔ. Patron muso ne nan ta fa ɲɛna ko ne kori y'a yɛrɛ de ɲɛ nan ta tulu y'a bolo. Ne nan ta fɛ nan ta fɔ ko ne bɛ kuma lakali kɛ. Ne dun nan ta fi ɲɛna. Ne to ye mai kɔnɔ gengela ni pondira nan ti ta gengeni jere kisɛ de patron muso. Wa nyere ɲɛ nan ta ye de. A nan ta fura do patron ke la kungoro donna kɔrɔ ko patron ke kana se ka baara kɛ su kɔrɔ. Nana patron Ay ne b'i deli Ala ni kira kama nin to yen. Mariam boyi. Ay ne b'i deli Ala ni kira kama a to yen. A to yen nɔ. Ni fɛn min filɛ ɲɔgɔn na ta an ka nin n'o to ɲɔgɔn na. Ne b'i deli Ala ni kira kama kana n'i bolo ko ni joli la a to yen. Ani fɛn min bɛ ɲɔgɔn na an ka n'o to ɲɔgɔn na. Nana depuis ne donna yan kɔnɔ ne ka juguman foyi ma s'i ma. Nka ne yafara I ma masa Aramani kɔsɔn ani n furucɛ bɛrɛ kɔsɔn parce que a ma fin kɛ n'a ma jɛ kɛ n na. Ala de ye danni kɛ. Keleya bɛnnen tɛ diɲɛ jɔsi la ni jabaru masa tɛ. Ala de y'a latigɛ ko ne bɛ k'e dɔgɔnin ye. O ma fɔlɔ e la a tɛna laban I la. Nka ne y'i mako to Ala nana kira kama. I ni fɛn min bɛ ɲɔgɔn na I n'a ka to ɲɔgɔn na. Ne yafara I ma masa Aramani kama. O b'a nin to yen kana se nin ma. Nin ka nɔgɔn. Nin kɔni ne tɛ si yɔrɔ kelen. A to yen. Ayi Mariam a bɛ taa yɔrɔ de ɲini a yɛrɛ la. A tɛ se ka to ne kan yan. Sergent Kotigi est là. Kotigi min na bɔ kɛnɛma. À vos ordres, exécutez. Kotigi, lève-toi. Hey, oui. Ni d'abord. Ni ma voulu me pied de la ça. Hey, Nita. Hey. Prends ça. T'as quoi fait? patron ke. Patron. Alsa be baraga afrodement me ne bolu ya Kotigi. Kotigi. Tiga mulu bala la kulo be ngana. À vos ordres. Dala. Patron ke Kotigi patron ke. Kotigi nan ta fɔ ni yɛrɛ o donna ka ɲɛ do so kɔnɔ kɛ.
Kotigi na. Ando nte so kono kotigi nanta ananta fendo yira nero ye ananta fendo fe. Patron. Niko Emu. Ni akiriro nkuno. Patron fura mila o nyona de na ko ne tati baraka depuis abe santa mboso. Kotigi. E fana e ala bile ka wuli ni na. Ananta roge nero de. Patron ne tere. Ha? Kotigi. Patron, mena dala exécution. Korea iga fali de sari bulu. Madam, iyere ni re. Korea mun fene blen na sa. Ananta fone kunyi wara bonfra. Ene donte ka wofra nata kunyi wala bonfra. Ananta fendo yira nero fensu imado. Akai. Ni famiana. E fana ta, ame kila ka nyanyino la. Yame. Mburame. Nem nanda, suna mo. Ni ko kuma mase atike. Ni kuma ni info. Ni ko proma ngaka mun bai. Amena jena dungu du ko nchi me na kila kado. Ati yemba ngene tenia. Ala ko mi no te chion. Ne ba ke ko kera je kana mu. Ni kana mun ai jonga tebe. Ai an ni ma jonga ai ni ma dalu kana mu da kara mu kofi. Mummy, ibina ambana. Si ba ke to tebe. No, an ga taka. Ele é muçulmano, né? Sabu, o Fantanya é sabu, John Ben é sabu, Kobe sabu.